kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila Maraka Fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka Fama ka journal Bambara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka Fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi alamisa ye octobre kalo tile 11 san 2018 kunnafoni labɛn bɛ fasɛrijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase Seydou Sila Maraka Fama fɛ. Ibrahim Lam misirakaw ka fimani kale to suya kɔlɛ la. Kunnafoni bakurubaw filɛ. Ministre min n'a ɲɛsin bɛ kɛnɛya ani foroba sanuya o sabatili ma professeur Samba So a ye bolimafɛn 15 bɔɲango banamatɔ bɛ don min kɔnɔ n'an ko ma ambulance a ye o ta ka o di kɛnɛyasow ma jamana kɔnɔna ani faaba kɔnɔ yan a tɔrɔmɔɲɔnko a taar'i jɔ fɔ CFA wari a $760 bɔɲango la. Bamako n'o ye Bamaliba faaba ye ale bɛna bisimilali kɛ novembre kalo tile 3 nata a bɛ TED a bɛ o kofɔ TED ale tɛ dɔwɛrɛ ye ale ye diɲɛ taabolo kura minnu bɛ yen nin nɔ fɛn min ka dɔn k'a fɔ cakɛbara bɔlɔlɔ baarakɛsiraw a bɛ olu kofɔ olu ka ɲɔgɔnna jɛrɛ. Nigeria wolomasiri taba 7 bɔɲango olu fara a kɛra u ka dagayɔrɔ dɔ o lajabali mugujugutila jatigɛwale kɛbaw fɛ n'u k'olu ma ko Boko Haram a kɛra Nigeria ani Niger dancɛ la. Dugu wɛrɛ la kumaba olu ye nin ye minnu bɛna walanwala aw ye sisadani na aw ni ce Maraka Fama ka journal Bambara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisadani na ministre min n'a ɲɛsin bɛ kɛnɛya ani foroba sanuya o sabatili ma professeur Samba So kunungo a ye mobili 15 banabatɔ talan ambulance a ye o de ta n'olu bɛ boli fan bɛɛ u bolili ka nɔgɔn fan bɛɛ a ye nin dili kɛ kunungo a kɛra kɛnɛyaso minnu bɛ jamana dugubaw kɔnɔna na ani faaba kɔnɔ yan. A tɔrɔmɔɲɔnko a taar'i jɔ CFA wari $760 bɔɲango la a bɔra jamana wagandeba kɔnɔna na nin bolimafɛn minnu filɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye sanuya ani lakanda u bɛ se ka ɲɛsin jamanadenw ma nɔgɔya la cogo min na a kɛra an ka nagakɔrɔ dɔgɔtɔrɔsow ye o n'an k'olu ma CSCOM a kɛra commune labitanisow ye o n'an ko ma CCRF yalima jamana labitanisobaw yɛrɛ n'olu ye belebelew ye a kɛra olu ye o nɔgɔya a bɛ se ka sɔrɔ jamanadenw fɛ cogo min na kɛnɛya ani sanuya o siratigɛ fɛ. U y'a tila cogo min na o de filɛ nin ye 15 don ambulance u ye sabadi kayikaw ma kulikorokaw 2 sikasokaw 4 segukaw 2 faaba Bamakɔ o ye 4 ye. Professeur Samba So a ko dɔwɛrɛ tɛ layidu min taara jamana ɲɛmaa fɛ ka ɲɛsin gouvernement ma u ka wuli ka jɔ kɛ jamanadenw ka lafiya sɔrɔ kɛnɛya ani sanuya siratigɛ fɛ ko laɲini ye o layidu o de waleyali ye. Bamako n'o ye Bamaliba faaba ye ale bɛna ɲɔgɔnnajɛrɛ bisimila novembre kalo tile 3 u k'a ma ko TED u k'o de ma ko technology entertainment and design o tɛ dɔwɛrɛ o ye fɛɛrɛ minnu bɛ n'o ye baarakɛsiraw ye n'olu bɛ ɲɛsin cakɛbara bɔlɔlɔ o tɛmɛsiraw ma a bɛ olu kofɔ nin ŋaniya min filɛ nin ye a baarabolo bɛna waleya tɔrɔmɔɲɔ tɔnɔka ɲini t'a la a ɲɛsinen don hakilina ɲumanw olu jɛnsɛli ka ɲɛsin lafiya ani sanayɛlɛ o kibaruyaw ma ni kunnafoni ninnu fɔra Musa Kondo fɛ ale ye ɲɛmaa ye cakɛyɔrɔ tɔgɔ la n'o ye accountability lab o ye ale ka cakɛyɔrɔ tɔgɔ ye ne ale de bɛ ka ɲɔgɔnnajɛrɛ in k'a labɛn kumakan min n'u y'o don ba la u ko an bɛ fɛ sini ka kɛ cogo di o laɲini ye o baarabolo olu de waleyali ye a bɛna kɛ ɲɔgɔnnajɛrɛ n'u k'a ma ko TED. Farafina bondakun kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Nigeria wolomasiri taba maa 7 olu bɔnɛna u ni na a kɛra mugujuguci cɛn fɛ mugujugutila jatigɛwale kɛbaw fɛ u dagayɔrɔ dɔ ka ɲɛsin o ma Boko Haram a kɛra o ma o de fɛ a kɛra dancɛ Niger ani Nigeria u ni ɲɔgɔn cɛ kunungo wolomasiri tabaw Nigeria tɔgɔra olu de ye ni kunnafoni u y'a dangɛnɛmaya u ko kari ɲɔgɔnna in a kɛra ntɛnɛndonya tɛmɛlen Metele o dugu de kɔnɔna na ni ale bɛ Borno dafɛla na jamana kɔrɔnyanfɛ ka taa Kaɲagayanfan fɛ. A kalo 5 o ye nin ye funangɛni minnu n'olu ɲɛsin bɛ tolantan ma kɔnɔwari kɔnɔna na olu kɔni u balilen bɛ tanikasegin na Ethiopie jamana o kɔnɔna na k'a sababu kɛ maa minnu bɛ n'olu bɛ ɲɛminɛ kɛ u ɲɛ n'u ko ma agent de joueurs olu ye janfa walew ta ka ɲɛsiw ma k'a sababu kɛ u y'u nɛgɛn k'a fɔ ko George kɔni ko yen dolanci ko bɛ komi arijinɛ kɔnɔ don ko k'a sababu kɛ ko nafa b'a la kosɛbɛ k'a sɔrɔ o ni tiɲɛ cɛ ka jan nin kunnafoni ninnu fɔra Fédération Ivoirienne de Football de fɛ n'u k'a ma ko FIF
FIF ale ye a jɛya k'a fɔ k'olu sema don nin baara in na yɔrɔ jan yɔrɔ surun sɛgɛsɛgɛliw olu dayɛlɛla bɛɛ jɔyɔrɔ ka dɔn a ko la. farikolo ɲɛnajɛ Adama Mayiga rajobɛnkan journaliste donso ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye o la. Adama Mayiga, bi farikolo ɲɛnajɛ lahalayaw ye jumɛn ye? Bi farikolo ɲɛnajɛ kɔni senna dolanci o kibaruya de bɛ yan, donc ka sababu kɛ farafinna n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ ma ko CAN 2019 min kan ka kɛ Camerounkaw fɛ yen, donc a tile sabanan o dolanci kɔni u daminɛna kunun, donc Éthiopie ale ni Kenya olu ye filani bin kɛ 0-0, donc o waati kelen na kunungo Zambie ale ye se b'a sɔrɔ Guinée Bissau kan 2-1, donc dolanci min kan ka kɛ bi Sierra Leone ale ni Ghana ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni bɔra dɔgɔ kɔrɔ ka sababu kɛ c'est fédération sierra-léonaise de football FIFA ye olu dulon, donc ka sababu kɛ ko u ka ɲɛmaw u y'u sen don fɛn min farikolo ɲɛnajɛ o tabiyaw olu kɔnɔna na. Donc an fɛ yan Mali sa an kɔni bɛ labɛnw na, donc centre de Kabala o kɔnɔna na n'an k'a ma ko centre d'élite Ousmane Traoré, donc depuis Cardo an ka denmisɛnninw kɔni olu commencera ka se kɛnɛ kan n'Ala sɔnna ma. Mali ani Burundi de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini wulada fɛ n'a y'i diya i b'a fɔ fitirima gɛn 19h waatiw la stade du 26 mars la Yirimajɔ. O hukumu kɔnɔna na sa Mohamed Magasuba a kun ye wele bila joueur 25 de ma, nka 22 olu de sera ka kɛnɛ lasɔrɔ. maa 3 olu bɛ yen olu ma se ka ye. Musa Dumbiya ale ni Sambu Yata Bare ka sababu kɛ olu ta ye bana ye, nka maa 3nan Alimami Gori ni kun y'ale siɲɛ fɔlɔ ye ka wele ka na équipe nationale la, ale ma se ka yan sɔrɔ nka kun ma dɔn ale ta kɔnɔna na. N'Ala sɔnna ma an ka ndolanci donc jalatigɛbaw n'an k'u ma ko arbitre olu bɛ bɔ Senegalikaw fɛ yen. Nin tun ye Adama Mayiga ale ka ɲɛfɔli ye farikolo ɲɛnajɛ o lahalaya la. Adama Mayiga i ni ce, baara ɲɛdɔn a n'a a lasecogo ɲuman na k'an bɛɛ dɔwɛrɛ. Nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ ka lase balimakɛ Seyidu Sila Maraka Fama fɛ. Ibrahim Lam Fimani Kalegale misirakaw tɔgɔ la k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya jɔ an n'a ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini waati kelen radio kelen ka dɔgɔkun kunnafoni laban k'olu di aw ma. N'a b'a fɛ ka segin Maraka Fama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net an na Maraka Fama ka laselibaw a n'a ka kunnafoni tɔ jataraw an n'olu bɛɛ lajɛlen foli ni tanni ne b'a di aw ma a ka kanuɲɔgɔnya kurayali la ka ɲɛsin an lamɛnli a n'an kalanni ma. A k'an bɛn sini ni Ala sɔnna dɛ kunnafoni wɛrɛ wolu kɛnɛ kan a k'an bɛn. Maraka Fama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.